aw bisimila ka bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan min bɛna walawalali k'aw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la bakuruba kunnafoni an don kan olu de filɛ nin ka sanga ni wuli ka jɔ ye ko kura kun min tara ka lakanatigila-mɔgɔw sɛgɛrɛ boni Mali minisiriso min ka caw bɛnnen don sorasiya ani sorasikɔrɔw ka caw ɲɛnabɔli ma a ye kunnafoni di kɛ Mali wasablon kɔnɔ wasadenw ye ɲɔgɔn ye dɔ kɛ jumadon sigi sen fɛ u ye sariya sen dɔ lajɛ ni ka bila sen kan sariya sen min n'a bɛ kalata baaraw kofɔ nin de y'an don k'an ye bakuruba kunnafoniw na sɔɔni minnu bɛna walawalali caman k'aw ye aw bisimila an balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli ani waleɲuman dɔ bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen ma ka sanga ni wuli ka jɔ ye ko kura kun min tara ka lakanatigila-mɔgɔw sɛgɛrɛ boni n'a kɛra sababu ye ka mɔgɔ saba bɔɲɔgɔnko bɔnɛ u ni na Mali minisiriso min bɛ yen n'a ka caw bɛnnen don sorasiya ani sorasikɔrɔw ka caw ma ale ye kunnafoni di kɛ ka sanga ni nin waleya in ye Usumani Sogore bɛ walawalali k'an ye Banbaciw ye wulikajɔ dɔw kɛ ka ɲɛsin an ka Mali finitigilaka dɔw ma ka kɛɲɛ ni juma ye septembre kalo tile 9 san 2016 nɛgɛ kaɲa 9 tɛmɛnen kɔfɛ ni miniti 45 ye ni wulikajɔ in kɛra banbaciw fɛ ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma sira de kan sira min bɛ Duanzan ani Gawo ni ɲɔgɔn cɛ dugu dɔ kɛrɛda fɛ n'o ye Boni ye ni wulikajɔ in kɛra sababu ye ka an ka finitigilaka saba bɔnɛ a nin na wa fila fɛnɛ bɛ yen minnu sɛbɛkɔrɔ joginna wa an ka bolifɛn filaw fɛnɛ bɛ yen minnu sɛbɛkɔrɔ tiɲɛna finitigilaka wɛrɛw bɛ yen minnu wulila kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka taa wulikajɔ in kɛyɔrɔ la walasa ka taa dɛmɛ don joginnenw ma ani ka laban ka basigi don yɔrɔ in na ka kɛ ni o waati gɛlɛn in ye an ka jamana minisiri mun ka baara bɛ ɲɛsin finitigilakaw ka kɔɲɔw ɲɛnabɔli ma ministre de la défense et des anciens combattants a ko a bɛ dugawu don kɛ ka ɲɛsin furew ma ani faso ka bonyamasegin ka ɲɛsin u ma wa a bɛ dugawu don kɛ ka ɲɛsin maaw ma wulikajɔ sen fɛ maa minnu joginna an ka minisiri kɔni nin baara cɛjugu in sɛbɛkɔrɔ kɔn wa a labanna ka alamadenw ladɔnniya k'a fɔ an ka finitigilakaw n'o ye faamaw ye u t'u ka baara in dabila foyi ye u ko baara mun dabɔra ka dugudenw n'u bolofɛnw lakana an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ni kunnafoni ninnu sɔrɔla ka bɔ minisiri ka babu sentigi yɔrɔ la colonel Abdoulaye Siribe Mali wasablon kɔnɔ wasadenw ye ɲɔgɔn ye dɔ kɛ jumadon sigi sen fɛ u ye sariya sen dɔ lajɛ ni ka bila sen kan sariya sen min n'a bɛ kalata baaraw kofɔ waati jan kɔnɔna na sigi ka fɔ yen u labanna ni ka bɛn kelen ma Amadu Kamara a bɛ walawalali caman k'an ye ale de tun b'a kɛnɛ kan Serifila Jabaraniso tɔgɔ la an ka wasablon kɔnɔna na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ k'an ka wasadenw ye yɛlɛmaliba don an ka kalata sariyakisɛ caman na kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ tali kɛ ka ɲɛsin jamanakuntigi kalafili ani wasadenw yɛrɛ ka kalafili ma min laɲinina Aligérie bɛnkan sɛbɛn fɛ sariya min ta bi a b'a to bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ sɔrɔ sariya min kɔnɔ barisa tile 45 bɔɲɔgɔnko an y'o kɛ nin baara in na ka bɛɛ lajɛlen lamɛn an tora yan fɔ sufɛriw la k'a daminɛ sɔgɔmada fɛ fɔ sufɛ an ye bɛɛ lajɛlen lamɛn an ye maa 60 hakɛ lamɛn parti politikiw ma to kɔ an ka société civile diinɛmɔgɔw sariyatigiw ni a nɔkandaw bɛɛ lajɛlen lamɛnna musow ni cɛw bɛɛ lajɛlen denmisɛnnin ni maakɔrɔ bɛɛ lajɛlen lamɛnna walasa cogo min na an bɛna sariya min ta a ka kɛ bɛɛ hakilina ye ala barika la an ye yɛlɛma dɔw don sariya min ni gouvernement kun nana ye barisa o ye député ka baara ye an ye yɛlɛmaw don a kɔnɔ cogo min na a n'an ka dabew bɛ taa cogo min na a n'an hakilinaw bɛ taa hakili la k'a fɔ an ye sariya min ta bi bɛɛ lajɛlen bɛ nin yɔrɔ sɔrɔ a la parce que bɛɛ lajɛlen de mɛnna bɛɛ lajɛlen ye min fɔ an y'a jateminɛ kɛ ka se ka o bɛɛ lajɛlen ta ba la ni sariya in kɔnɔ n'i y'a jateminɛ ni sariya in kɔnɔ yɛlɛmabaw donna la fɛn min ye ka a lajɛ a kana kɛ politiki kana kɛ cɛw dɔrɔn ka ko ye ou bien a kana kɛ musow dɔrɔn ka ko ye bɛɛ ka kan politiki la o bɛ sariya in kɔnɔ barisa a yirala k'a fɔ lisi o lisi n'a tɛmɛna kɛmɛsigi 70 kan cɛ walima muso la k'o lisi man kan ni minɛli ye n'i y'a jateminɛ fana an ka seni n'o bɛ élection jaratigɛ donc o kɔnɔna la a yirala k'a fɔ opposition n'o ye fanga gɔradabagaw ye ani fanga tigiw yɛrɛ fanga yɛrɛ ka mɔgɔw masirinamɔgɔw donc olu bɛɛ ka kan nin fɛn in kɔnɔ barisa ni fanga ye 5 di opposition fana bɛ 5 di n'i y'a jateminɛ fana fɛn min ye an b'a fɔ min ma ka mɔgɔw
wajibiya ka taa voter cogo de la ni wari ni cadeau ye o bɛɛ kɔnnen don ni sariya in kɔnɔ nin y'o siɲɛ fɔlɔ ye an ka jamana kɔnɔ a ka kɔ nin cogo in na fini wo t-shirt wo barama wo wari wo fɛn fɛn bɛ se ka kɛ ka mɔgɔ hakili yɛlɛma a ka taa voter fɛ ka sɔrɔ i n'a hakilina tɛ ɲɔgɔn fɛ o bɛɛ kɔnnen don ni sariya in kɔnɔ fɛn min fana yiralen don a yiralen don k'a fɔ an ka diinɛ matarafa yɔrɔ olu ka bɔ politiki kɔnɔ o bɛ nin sariya in kɔnɔ donc a yirala fana k'a fɔ fɛn min bɛ se ka ni kiriko na kɛ kalafiliw la o ka se ka lasurunya kiritigɛlaw ka se ka kiri tigɛ joona walasa bɛɛ bɛ se ka t'i ka baara la cogo min na parce que ni kiri kuntala janyana a b'a to hali an ka mɔgɔ talenw u sigili bɛ sumaya a yirala k'a fɔ fana mun fana bɛ nin walejuguw kɛ élection kɔnɔna la sanction min bɛ ta olu kan ɲangili min bɛ ta olu kama o juguyara an ye dɔ fara o kan o bɛɛ kɛ kun ye pour que mɔgɔw kana se ka ɲagamin kɛ sariya kɔnɔna la bɛɛ ka to yen i ka t'i hakilina la i ka taa voter i ɲɛnamɔgɔ ye n'a y'a sɔrɔ i dalen b'a la k'a fɔ ale de bɛ se ka jamana mara ale de bɛ se k'i ka sigida mara. Sariyakisɛ dɔ tun nara assemblée la gouvernement ka bolo kan a bɛ kuma kalafili labɛn cogo an ka jamana kɔnɔ bɛɛ y'a minɛ k'a fɔ depuis loi nin nara assemblée la k'a ye a ye kɛra kuma caman de ye bɛɛ k'a faamuya k'a fɔ mɔgɔ mɔgɔ ye fɛn fɔ k'a fɔ a man ɲi ou bien a man kan ka kɛ nin waati la u b'a fɔ ka da ko dɔ de kan jamana a kɛra suma an bɛ gɛlɛya min bɛɛ b'a dɔn mais ni sira sariyasi nara ta min bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya bɛɛ la don jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ an ka ala deli to ye élection a kan ka kɛ mais est-ce que an t'a to fɔlɔ an ka kow kɛ dafa jamana kɛ basigi ka élection kɛ donc n'a sariya min tara n'a fɔra se k'a fɔ kalafili bɛ se ka kɛ jamana fan dɔ fɛ a se ka jamana fan caman fɛ mɔgɔw bɛ siran mun de ɲɛ jamana tilaliko kuma bɛ sen nɔ est-ce que an bɛna sababu wɛrɛ di mɔgɔw ma pour que ka taa jamana tilaliko sinsin o hakilina na a ye ko caman bɛ kɛla jamana kɔnɔ a bɛ mɔgɔ siran hali kunu kuna sini n'i y'a ye mali drapeau bɛ ka jeni mali fan dɔw fɛ tasuma bɛ ka don a la an ko k'an bɛ ka bɛn ɲini n'an b'o ko koronen kɔnɔ a ka kan an ka hakili sigi kɛ an bɛna fɛn fɛn kɛ an k'a lajɛ ka jamanadenw fanba ka hakilina ɲini o ko kan min tɛ se k'a kɛ mankan ye an ka kalafili la sinon mɔgɔ si ka laɲini tɛ k'a fɔ élection kɛ bali mali la mɔgɔ si ka kalafili laɲini tɛ kalafili kɛlen kɔfɛ a kɛ balo kɛ ɲɔgɔn faamuyabaliya jamana kɔnɔ an ye jamana caman ye kalafili kɔ a bɛ kɛ balo de a bɛ kɛ mankan caman ye o ɲɛsiranɲɛ de y'a to an siranna yɔrɔ caman ɲɛ an y'o fɔ k'a kɛ o kadara kɔnɔna na sariya min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin kalafili lahalayaw ma ni an b'a wele ko loi électorale a kɔni kɛra furuku ani ɲɔgɔn sama caman ye wasadenw ni ɲɔgɔn cɛ ka sababu kɛ yɛlɛmali minnu donna la min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin jamanakuntigi kalafili ma ani musaka minnu bɛ don o kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnna n'i b'a fɛ k'i kanbɔ mali jamanakuntigi y'a nɔfɛ i bɛ sɛfɛ wari miliyɔn 25 ani wasaden 15 ka fara conseil nationaux 5 kan olu kalafili sɛmɛntiya wa baara ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen kɛra gɛlɛya kɔnɔna na bari sabu ka da kan fɛn min ye fanga sinamatɔn wasadenw ye ni an b'u wele ko opposition olu ma sɔn ka u bolokɔrɔta ni sariyakisɛ ye wasaden 78 olu y'u hakili don a la ani seli tɔ mana to tile dama dama ye Bamako a bɛ fa i n'a fɔ komi dakɔnɔ ɲi ɲɔgɔn digidigiw sirabakanaw olu feerekeli bɛɛ lajɛlen de pereselen don ka taa i mago labanw ɲɛnabɔ o bɛ dun bɛ kɛ sababu ye ni ka sirabakanaw feereke ka na ni sirabakana kasaraw caman ye Burama Jara Ibrahima Kulubali olu bɔra ka ɲɛɲinini k'a ka Bamako dugu ni ɲɔgɔn cɛ an ka ɲɛ jɔ u ka sɔrɔlenw na seli ɲɛkɔrɔla la Bamakɔ sirabaw sanfɛlaw o kɔni ye fɛn minnu degun ka bon kosɛbɛ ka sababu kɛ accident ani embouteillage kɔni ka ca kosɛbɛ manivu furugufurugulen don ɲɔgɔn kɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɔrɔtɔlen bɛ seli gunnen bɛ yaasa mago ka ɲɛnabɔ ka kɔn seli ɲɛ feerekɛla misɛnman minnu jɔlen bɛ siradaw la yaasa ka feere kɛ tɛmɛbaw ma o fɛnɛ fɛn min degun ka bon kosɛbɛ o ye sababu ye min bɛ Bamakɔ sirabaw taama kɔni gɛlɛya kosɛbɛ nin seli ɲɛkɔrɔla in na circulation ɲagaminen don ne yɛrɛ kɔni bolo circulation ɲagaminen ye faamaw yɛrɛ nɔ ye quoi parce que an kun bɛ yan nɔ an ye selifini kɛ an bɛ nɛgɛ kɔnɔna na an bɛ feere kɛ an yɛrɛ y'a organiser ni ka sira lajɛ ka sira bila donc mɔgɔw b'an yɛrɛ bolo u bɛ gidɔrɔn ŋana gɛn an bɛ nɛgɛ kɔnɔna na mais u nana ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kari sisan
donc bɛɛ nana bɛɛ y'i da gitɔrɔn kan o de ye circulation ɲagami sisan quoi parce que fandi lajɛ a la bilen quoi i mana yɔrɔ min sɔrɔ gitɔrɔn kan i b'i da i b'i ka baara kɛ quoi mɔgɔw mago bɛ sugu la an bɛ don min na komi bi seli yɔrɔ la mɔgɔw mago bɛ sugu la o de ye avantage créé kosɛbɛ yɛrɛ quoi bon feerekɛlaw bɛ gitɔrɔn kan mɔgɔw mago bɛ sugu la an bɛ gitɔrɔn kan i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na sisan o bɛɛ ye faamaw nɔ ye de ye quoi an bɛ nɛgɛ kɔnɔna na n'u y'a sɔrɔ u bɛ ka organiser ka mɔgɔw to gitɔrɔn kan ka dawolo da gɛn quoi ne k'a to nɛgɛ kɔnɔna ye quoi circulation tɛ se ka ɲagami tan dɔ quoi nka n'i y'a ɲagami ne nɛgɛ kɔnɔna ye wulilen fa bɛ wulilen nɔ don quoi fandi la ye bilen quoi min mana yɔrɔ min sɔrɔ o b'i da yen nɔ mobili caya fana sen b'a la mobili caya sen b'a la feerekɛlaw bɛ gitɔrɔn dawolo la mobili ka ca quoi a bɛ ɲagami o ye diyagoya ye quoi. seli ɲɛkɔrɔla in na gɛlɛya b'a la mais ne hakilila ye mun ye u k'a to mɔgɔw ka selima feere kɛ ni seli tɛmɛna u ka mɔgɔw lawuli embouteillage bɛ yen sirako ka gɛlɛn tiɲɛ na a ma nɔgɔn yɛrɛ de donna sugu kɔnɔ yanni i ka sanni sɔrɔ i bɛ se ka i tanba de ta k'a sɔrɔ i ma se ka sira yɛrɛ sɔrɔ ka taa i ka sanni na i bɛ heure min kɔni fɔ k'i bɛ don wagati tɛ i bɛ bɔ wagati min na i tɛ se ka don heure la tɛ se n'i kɔni nana sugu la o tile journée kɔni i b'o kɛ sugu kɔnɔ sirako yɛrɛ gɛlɛya fɛ i tɛ sira sɔrɔ ka don sugu la. bamakɔka dɔw bɛ soli ka wuli yaasa ka kisi accident misɛnw ani embouteillage tɔɔrɔ ma k'u ka baaradaw sɛgɛrɛ ani u ka feerekɛyɔrɔw nga an bɛ min ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ o de ye ka taa dɔɔni dɔɔni hakilisigi kɔnɔna la yaasa accident misɛnw olu ka se ka duga nin seli ɲɛkɔrɔla in na a bɛɛ lajɛlen san bɛɛ sisan an b'an kunda diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔli kama Usumani Sogore bɛ walawalali k'a ɲɛ an ka ɲɛ jɔ a ka bi sɔrɔlenw na. Benin jamana kɔnɔna na u ka ɲamanbɔyɔrɔ dɔ pɛrɛnna mun kɛra sababu ye ka maa 2 bɔnɛ a nin na ani ka maa 61 ɲɔgɔn na jogin o kasara in kɛra u ka marabolo dɔ kɔnɔna na marabolo min bɛ wele ko Dori Avam kilomɛtiri 40 ani Benin duguba dɔ ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Cotonou ye jamana lakanabaaw ka fɔ la ko cakɛda dɔ ale taara ka alikamamugu minnu tiɲɛna ka t'olu bɔ n'o ye fariniw ye ka sɔrɔ ka tajiw bɔ a kan k'a b'a jeni o waati kelen de la dugudenw sɔrɔla ka bɔ k'u ɲɛsin ɲamanbɔyɔrɔ ma walasa tasuma ma se ka alikamamugu minnu sɔrɔ u ka se ka dɔ sɔrɔ olu la o de sen fɛ yɔrɔ sɔrɔla ka pɛrɛn ni alamadenw ye jamana lakanabaaw n'o ye polisiw ye k'olu y'u sekow kɛ ka alamadenw bari walasa u kana taa don ɲama in na nga ko mɔgɔw labana ka caya olu ma u ka ministre de l'intérieur ka fɔ la Benin jamana kɔnɔna na ministre min ka baara bɛ ɲɛsin jamana kɔnɔna ko labɛnni ma n'o ye Saka Lafiya ye a ye kuma o kuma sɔrɔ k'a fɔ ni kasara in na o de ye k'a kɛra ɲimisako ye wa labana ka layidu di k'a fɔ u na wulikajɔ ni cɛsiriw bɛɛ kɛ walasa ka ni kasara in ɲɔgɔnna wɛrɛ kunbɛn kunnafoni ɲininaw fana y'a yira n'o ye journalistw ye ko sisi kun bɛ ka bɔ ɲamanbɔyɔrɔ in na tile kelen ka kɛɲɛ ni kasara in tɛmɛnen kɔfɛ ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ farafinna tilebiyanfan jamanaw kɔnɔna na u ka ɲamanbɔyɔrɔw sɛgɛsɛgɛlenba tɛ minɛn camanw bɛ sɔrɔ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la kuran bɛ sɔrɔ minɛn minnu na n'u bɛ fili sɔkɔnɔ ɲamaw nɔfɛ o bɛ kɛ sababu dɔw ye farafinden caman fɛ walasa ka fura sɔrɔ u ka fantanyaw la ka taa o ɲamanbɔyɔrɔw kɛ u ka dahirimɛ ɲiniyɔrɔ dɔw ye Maroc jamana kɔnɔna na u ka ministre min ka baara bɛ ɲɛsin jamana kɔnɔna baaraw labɛnni ma ministre de l'intérieur ale kɔni bɛ cɛsiri ani wulikajɔw la walasa wasabulo kalata baaraw a ka se ka kɛ a waati la n'o kan ka bɛn octobre kalo nata ma a tile 7 nka a ka cɛsiri ni wulikajɔ in kun ye walasa maa bɔta ka caya kalata baaraw la ani kalata baaraw yɛrɛ ka se ka kɛ jɛlɛyaw kɔnɔna na ministre kɔni bɛ ka sinsin mun ka fanga ɲini jɛkulu yɔrɔ la o de ye kalata baaraw ka kɛ jɛlɛya kɔnɔna na i n'a fɔ Maroc masakɛ y'a ɲini cogo min na Mohamed VI a ka kɔrɔfɔw sen fɛ a kɛtɔ ka kuma jamanadenw fɛ juin kalo tɛmɛnen dɔgɔkun kelen ɲani ka taa se sunkalo kalo seli ma ministre ye ɲɔgɔn dɛmɛ baaraw bali u ka marabolow kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka fanga ɲini jɛkulu PJD o tun bɛ k'o baara minnu kɛ wa a y'o dɛmɛ ninnu bari siran kama o baara in ni yɛrɛ mankutu baaraw campagne électorale u kana taa ɲagami ɲɔgɔn na utu kalo fɛnɛ la subahana mansin sanfɛ maa dɔw fɛnɛ kun y'a yira k'a fɔ fanga ɲini jɛkulu 2 ko kalata baara ninnu na olu de bɛ sɔn ka ɲɛmayaw sɔrɔ ministre labana ka fu siri o baaraw fɛnɛ la teliya la sabula a ye sariya ta k'o maaw sɛgɛrɛ k'a fɔ maa mana ye o baara ninnu na o tigilamɔgɔw bɛ ɲangi n'u ka dinari wari 10,000 ye ka taa se a 20,000 ma États-Unis ani Russie jamana waati jan kumaw kɔfɛ u y'a yira sibiri septembre kalo tile 10 k'u ye bɛnkan dɔw sɔrɔ mun bɛna kɛ sababu ye ka siraw bɔ walasa kumaɲɔgɔnya ka se ka sigi bɛn kama siri jamana kɔnɔna na wa o bɛnkan sɔrɔlen u fɛ o bɛna kɛ sababu ye ka basigi don siri jamana fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ani ka siraw labila maaw ye maa minnu bɛ dɛmɛw kɛ ka ɲɛsin adamadenya nasiraw ma wa maramafɛnw kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye marifaw ye olu cikanw kan ka sumaya k'a daminɛ kari septembre kalo tile 11 ka taa se tɛnɛ ma septembre kalo tile 12
n'o kan ka bɛn silamɛw ka seliba do yɛrɛ ma. Ni jamanaba fila nunu n'o ye États-Unis ani Russie ye, u y'a yira k'a fɔ u kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ mun tigɛ siri kama u yɛrɛw ka fɔ la, o bɛna kɛ sababu ye kana nin basigi ye ani ka sira bɔ bɛn kumaw la ani kana ni yɛlɛma kuraw ye fanga binaku ka jamana kɔnɔna na. Bɛnkan minnu sɔrɔla ni jamana fila fɛ siri kun kan, o b'a yira ko ni jamana filaw fana ye bɛn siraw de ta hali n'o y'a sɔrɔ u kun cɛw ka gɛlɛ ka kɛɲɛ ni siri mankanw ye. Sabula ka da ka Rusi jamana ale ye Bashar al-Assad teriba ye n'o ye siri jamana ɲɛmɔgɔ ye, wa Ameriki jamana ale fana tun bɛ ka kulu maramafɛtigiw de kɔkɔrɔma don. Sananga bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen kun cɛ an bɛ dɔ fɔ farikolo ɲɛnajɛ la. Farafina tɛgɛla dolanci ɲɔgɔndan ta ko 13nan o kɛnɛ senfɛ Tunisie denmisɛnninw olu ye sebagaya sɔrɔ Egypte kan 26 ani 25 a kɛra jumadon septembre kalo tile 9 Palais des Sports la Amdalaikaw fɛ Mali ministre min bɛ n'o ka caw bɛnnen don farikolo ɲɛnajɛ koɲɛw ɲɛnabɔli ma n'o ye Useni Amion Gindo ye ale sera ka kɛnɛ in lasɔrɔ a b'i dantigɛ Isuf Kulubali ka ɲininkali galamani na an ka jɛ an k'u lajɛ. An nisɔndiyalen don parce que depuis dɔgɔkun kelen jamana 8 avec le Mali an ye ɲɔgɔn sɔrɔ Mali la yan ka nin compétition organisée. Ala y'a kɛ a ko bɛɛ tɛmɛcogo ɲɛna, donc foli fɔlɔ a bɛ taa commission d'organisation ma. Tiɲɛ don an ka Mali équipe ma ye podium kan, mais anw fɛ yan fɛnba ye mun ye an yɛrɛ ka laadaw kɔnɔ tabiyaw kɔnɔ an bɛ mɔgɔ mun bisimila o ta ka gɛlɛn ni anw yɛrɛ ta ye. Donc minnu gagnéna k'olu féliciter ani k'a fɔ Mali denmisɛnninw ye handball u k'u intéressé a la parce que koba de don. Ni saba mun qualifié la o bɛ taa coupe du monde na, o bɛ taa coupe du monde na farafina de tɔgɔ la. Donc ka dugawu k'u ye ala ka coupe du monde ɲɛ parce que tout simplement a tɛ kɛ u dɔrɔn tɔgɔ la mais a bɛ kɛ farafina bɛɛ de tɔgɔ la. Donc vraiment message min bɛ n bolo k'a di o ye nin ye ala k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma. Bravo à ceux qui ont organisé et ala k'a ɲɔgɔnna wɛrɛ yɛlɛma. Merci beaucoup. O farikolo ɲɛnajɛ in de bɛ dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan kunnafoni diso ɲɛmɔgɔyaso fɛ ka bɛn ni kuma ɲɛ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲɛmadali la aw k'an bɛn sini ni ala sɔnna ma.